Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malende cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, aw ni tile, aw ni wula, aw ni su, aw ni sɔgɔma. Malende mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ko mɔgɔw tɛ ɛri kelen na, ka foli bɛ malende bɛɛ lajɛlen. O kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen toujours aw n'aw balimakɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw denkɛ Mamadu Ɲasa tɔgɔ la. N ka foli bɛ malende bɛɛ ye. Malimaw n nana n ka prévu di. Mɔgɔ minnu kun kan ka nɛnni kɛ o tilalen kɔ u ka nɛnni na, ani mɔgɔ minnu kun kan ka deli kɛ o tilalen dɔgɔyali kɛ o tilalen kɔ u ka dɔgɔyaliw la. Ko togo la ko 2018 ko IBK bi gagné. O kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko ne ko ni 10 ans tɛmɛna 2023 ko a mana i présenté k'a bi gagné. Dɔ bɛɛ y'i da sago fɔ sa mais o tɛ baasi ye an nana réponse di komi n ye n ko prévu b'a la n bɛna prévu di ma tɛ kuma fɔ gansan. Mais yani n ka prévu di jama ma an bɛ taa sibila kɛ ka taa banbaatɔw ye kunu le 18 degun min ye Mali armée sɔrɔ Gao ani dunan minnu tun b'a la an bɛ taa sibila kɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen ko Ala ka yafa k'u ma o y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ mun Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta dɔw kɔnɔ k'a ɲini u somɔgɔw fɛ u k'a ni Ala ta u k'a ni lemɛnaya ta ko na Ala ka diɲɛ Ala bɛ yafa u ma u sara faso kunkɔrɔ k'a yira lamɛnbaaw la fana ani maliyɛn denw na fɛn dɔ b'a senkɔrɔ dekun don lebu don maloyara ko don mais a ka ca la mɔgɔ caman m'a faamu mɔgɔ minnu asida ye mɔgɔ minnu sɔrɔ n'o ye Atatan nin ye u bɛ ka a videow n'a photow ta mɔgɔw bolo kunkuru n'u kunkolow n'u tulow n'u senw pièces partagelen bamu ka éclateli fɛ k'a photow ta k'a publier fa bɛɛ Facebook sanfɛ WhatsApp sanfɛ lebu de don Mali ma lebu de don Mali ma maloyara ko de don kanuɲɔgɔn minnu mana video nin lamɛn i k'a kɛ Ala yɛrɛ n'a kira kama faso kanu kosɔn a ye video nin publierli ni a photow publierli dabila Facebook ni WhatsApp sanfɛ o ye lebu ye faso ma n'a digira maa min na i b'i yafa ma Ala ye mais ne ka jate la lebu don faso ma i ka armée sadi fagalen fagacogo jugu la i man ko image ta k'o bila WhatsApp sanfɛ k'a bila imo sanfɛ k'a bila WhatsApp Facebook sanfɛ o ye lebu ye faso armée ma mais da yen nɔ malimaw n ko n bɛna n ka prévu di malimaw ne ka prévu fɔlɔ i bɛ ka gagné ko la 2018 a fɔlɔ ye mun ye o ye wariko ye parce que maliyɛn den ko ni wari tɛ ko diɲɛ foyi tɛ yen maliyɛn ko hɔrɔnya tɛ yɛrɛdɔn tɛ danbe ko tɛ faso kanu tɛ wa tiɲɛ ko tɛ ko wari dɔrɔn mais n b'a ɲini kanubagaw fɛ o k'a faamu k'a fɔ ni an ko maliyɛn a bɛ bɛɛ ta mais bɛɛ ko tɛ maliyɛn yɛrɛdɔnnaw bɛ yen faso kanunaw bɛ yen danbetigiw bɛ yen minnu mago bɛ tiɲɛ na olu fana bɛ yen mais n'a fɔra ko maliyɛn a bɛ bɛɛ ta n b'a ɲini lamɛnbaaw kɛ u k'a faamu k'a fɔ ko n'an ko maliyɛn bɛɛ ko tɛ yɛrɛdɔnnaw bɛ yen olu sen t'a la mais o de ka dɔgɔ o de la an b'a fɔ maliyɛn ne ka prévu mun na n ko wari Sanogo ka jugement fɛ n ye kumakurun dɔ kun tigɛ mɔgɔw ye n ko video 2 tun bɛ n bolo n ko maire voté min tɛmɛna ani loi min taara silamɛw fɛ balannifɔlaw contre la mais n bɛ n profiter ka yɔrɔnin dɔ ta maire voté ta la o ye mun ye maires députés présidents olu b'i ka dugu ci k'i ka du ci k'i ka jamana ci ka d'i ma k'i fa ka foro minɛ a la k'a don diyaɲɛyɔrɔ fɛ k'i fa ka baarakɛyɔrɔ minɛ a la k'a don diyaɲɛ wɛrɛ fɛ o maire kelen ni vérité sera o le b'i tila ka na wari da tabali sanfɛ a ye mun tɔɲɔ e fantan mun tɔɲɔ e b'i tila ka wari ta ka tila ka voter o maire kelen walima o député kelen walima o président kelen k'a sɔrɔ a y'i tɔɲɔ mais n'a ye wari di e ma e bi jɛ i ka danbe n'i ka yɛrɛdɔn n'i ka hɔrɔnya kɔ ka wari minɛ ka voter a ye n'a votera tuguni a bɛ tila ka tɔɲɔ dɔ fara o kan i bɛ sɔrɔ ka kule daminɛ o de kosɔn ne ko n ko IBK bi gagné 2018 o y'a prévu fɔlɔ ye parce que anw ye wari fisaya ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye anw faso kɔnɔ mɔgɔ ko i b'i tiɲɛ fɔ faamaw ye ou bien ka faamaw sɔn fɔ i b'i sigi ko fila kan i si kaso walima u k'i faga i b'i sigi o fila kan tiɲɛ tɛ se ka fɔ faamaw ye bilen karamɔgɔ minnu kan k'a fɔ olu da donna tulu la
olu tɛ se ka kuma olu ko wari ko nin y'olu bɛɛ lajɛlen mago sa olu de kan ka tiɲɛ fɔ faamaw ye mais wari ko y'u bɛɛ lajɛlen mago sa ni n ko a bɛɛ karamɔgɔw bɛ yen minnu ko ala a kira mais ni n ko n k'a bɛɛ n ka mɛn caman de ma an b'o de ta a filanan ye jumɛn ye jeliw jeliya lagositɔ tɛ ne tɔgɔla ye jeliya dɔ ni mun ye bamaana an faso maliba kɔnɔ o ye ni mɔgɔ jatigi filila ni jeli jatigi filila a ka tiɲɛ fɔ a ye ne bɛ aventurier bɛɛ lajɛlen ɲininka parce que ne jaabibaga nin video nin na mɔgɔ min y'i da sago fɔ aventurier ka ca a la ka tɛmɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ Mali la yen kan donc n bɛ ɲininkali k'olu la anw fɛ Mali kɔnɔ an jigi dalen bɛ maa 3 de kan i baw ni faw an k'o ta maa 1 ye jeliw o ye filanan ye a sabanan o ye karamɔgɔw de ye olu de bɛ se ka tiɲɛ fɔ faama ye k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ a la mais an ka ɲɔgɔn ɲininka anw de ko IBK ka wuli ka bɔ yen mais a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye aw ka a yɛrɛ ɲininka ne ka n yɛrɛ ɲininka aw ye karamɔgɔ jumɛn ye ka sɔn fɔ IBK la k'a ye nin kɛ k'a ma ɲa k'a kan a man kan k'i présenter 2018 a y'o karamɔgɔ jumɛn ye aw ye jeli jumɛn ye ko waye ko tiɲɛ yɛrɛ ka di anw ka ɲɛmɔgɔw filila fantandenw bɛ ka faga su ni tile kɔrɔn fɛ aw ye jeli jumɛn kuma kan mɛ k'a ka tiɲɛ fɔ a matigi ɲɛna a y'o jumɛn ye aw ye cɛkɔrɔba minnu ni musokɔrɔba ma an bɛ cɛkɔrɔbaw bila kɛrɛfɛ fɔlɔ musokɔrɔba kelen minnu wulila ka taa IBK nɔfɛ palais na k'u denw bɛ ka faga fu kɔrɔn fɛ o musow hali sini u bɛ Mali kɔnɔ ye bi u bɛ min u ye mun kɛ hali sini maliyɛnden bɛ ka faga kɔrɔn fɛ i b'a fɔ su ni tile ne ka période fɔlɔ-fɔlɔ y'o de ye parce que mun bɛ ka di u ma hali ni fɛn tɛ ka di u ma c'est à dire u bɛ k'u dabalo sɔrɔta min sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dekun ye o de kama olu ɲinɛna tiɲɛ fɔli kɔ faamaw ye IBK kelen tɛ dɛ Mali fanga ye basi tɛ anw ka assemblée kɔnɔ jamana ka décision bɛ ta ka bɔ assemblée kɔnɔ de aw y'a mɛn assemblée kɔnɔ don jumɛn ko IBK kan ka wuli ka bɔ yen 2018 a y'o mɛn don jumɛn u da bɛ mun na wari donc a y'a bila a kunna ko ne ko IBK ka gagneni fɔlɔ-fɔlɔ ye wari ye parce que a bɛna wari don anw n'a hakili de cɛ maliyɛnden n'a hakili cɛ an bɛ wari de fisaya ni yɛrɛ dɔn ni danbe ni faso kanu ye n bɛ kuma dɔ kɛ k'a laban o ye prévu 2nan ye malimaw ne delila ka kanko nin fɔ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ n ko anw ka faso ka a tɛ ko ne ye bamanan ye ko ne bɛ bamanankan fɛ kan kelen ka choisi Mali kaw na ka malidenw kungo fɔ maliyɛndenw ɲɛna parce que anw ye faransɛ ɲini k'a dɔn cogo min na ni kan kelen tana an ka kan kɔnɔ an b'o ɲini k'o dɔn fana an k'an ka faso k'a mɛn mun bɛ ka fɔ an ka jamana ma an k'o si dɔn sommet tɛmɛna Ibrahim Boubacar Keïta a nana a ka débat kɛ a ka discours kɛ a y'a bɛɛ fɔ faransɛ la donc an ka ɲɔgɔn ɲininka maliyɛn maa min bɛ faransɛ mɛn a tɛ tɛmɛ 10% kan donc e bɛ n'i ka faso kan fɔ fasodenw ɲɛna o bɛ fɔ walekan na i ka jamanadenw tɛ kan min mɛn a ye karamɔgɔ jumɛn ye a ye député jumɛn ye a ye jeli jumɛn ye a ye dutigi jumɛn ye ko u y'o kuma fɔ a ye aw ko k'a ka wuli ka bɔ yen a laban ye jumɛn ye n ka prévu 2nan jeunesse ne delila ka video dɔ bɔ anw jeunesse tɔgɔ la an ka ɲɔgɔn ɲininka n delila k'a fɔ ten n ko jeunesse n'an ko IBK ka wuli ka bɔ yen aw ɲɛ bɛ jeunesse jumɛn na Mali politique kɔnɔ n t'a dɔn kan da la 2018 ko Mali bi anw jeunesse bɛna voter o ye k'o sigi an ka ɲɔgɔn ɲininka o la ni jeunesse ma sɔrɔ ka présenter 2018 en tant que cɛkɔrɔba kelen ninnu bɛ IBK ka jama groupe mɔgɔw de don o dɔ de bɛna sigi o bɛ juguya ka tɛmɛ IBK fana kan o prévu 2 dɔrɔn de ye video tɛna janya n m'o kɛ k'a laban k'o di jama ma ko nin prévu 2 o bɛ wasa kɛ parce que jeunesse tɛ yen mun bɛ se ka présenter donc assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu